jɛlen bɛ bɔ Mali kunnafoni soba ale de kɔnɔna la ka aw to aw sigiyɔrɔ la ka kunnafoni ɲini ka di aw ma ka sɔrɔ aw ma sɛgɛn Mali kunnafoni de bɛ se ka o k'aw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye sibiri ye mais kalo tile 11 san 2024 kunnafoniya ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko fɛn min ye dialogue intermalien ye ni o ye maliyɛndenw ka sigi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra kunu CICB o kɔnɔna la n'an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la kumakanba damadama o bɔra kuma in ale kɔnɔna la min ni u ye o kɔni yira an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa la n'o ye colonel Asimi Goyita ye a bakuruba fɔlɔfɔlɔ o yɛrɛ ye min ye o de ye ko ka charte min ni ale sɛbɛnna transition ko o la ko ka charte in ka segin ka a kalan ko kura ye walasa fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu yɛlɛma kan ka don olu la o kɔfɛ ko ka dɔ fara fɛn min ye transition ale kuntagala ye k'a daminɛ san 2 fo ka taga se san 5 o ma n'o fɛnɛ bɔra yen tuguni sa fɛn min ye colonel Asimi Goyita ye ale ka kɛ cɛbɔ ye kalafili nataw olu la o mana bɔ yen nɔ fɛnɛ ko ka dɔbɔ parti politique hakɛyaw olu la ni o ye ka dɔbɔ politique parti ale cayali la n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sa ko ka général Jala ko k'o di colonel Asimi Goyita ma ka taga se Ismaël Wage Maliki Jaw Sadio Kamara ani Modibo Kone ale ni Abdoulaye Maiga ko ka kumaɲɔgɔnya dayɛlɛ u ni marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ milisi minnu bɛ yen nɔ ko ka o milisi ninnu ni ka u ci maramafɛn bɛ minnu olu bolo ko ka tila ka a maa dɔw ta ni ka olu kɛ fintigilakaw ye kuma bakuruba damadama de tun ye nin ye. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma n'an ko ma ko état major général ko k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko mɛ kalo tile 9 san 2024 an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni taara bɔ bolimafɛn 3 o kɔni ka bolimafɛn 3 min yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn sen 4 olu de don n'an ko ma nazarakan na ko mobili bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni u sigara la de u sigalen bolimafɛn in kɔni na sa u ye bolimafɛn ninnu ni ka u jɔ kunnafoniya kɔni o dira DIRPA ale fɛ u ye bolimafɛn in lajɔ wagati min na sa u kɔni bɔra kan ka fɔ ko fɛn min ye bagankulu caman o de tun bɛ bolimafɛn ale kɔnɔna la bagankulu minnu yɛrɛ n'u si ma bɔ yɔrɔ kelen na kan min yɛrɛ dɔw kɔni tun b'a kɔnɔ misi bɛ o la ni o ye misi 38 ye ka taga se saga 60 ma bakɔrɔni 180 o fɛnɛ tun bɛ a la o de kɔni kun ka ca ni bagan tɔ ninnu olu ye ni bagan ninnu kɔni u minɛna ni ka taga u di fintigilaka minnu bɛ an sɔngokaw olu fɛ yen nɔ walasa ka se ka tɛgɛsɛgɛli tɔ ni ka o sɔrɔ état major général la ale ko k'a bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin fintigilakaw olu ma minnu kɔni n'u bɛ ka u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman o la. Ba ni o ye procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité o ye minnu n'u ye sariya kura kɔni sigi sen kan ka fɔ ko bɔlɔlɔsiraw kan maa minnu mana kɛ nɛnnikɛbaw ye olu kɔni bɛ minɛ ni ka t'u bila kiiritigilamaw olu ka bolo kan o de siratigɛ la sa a kɔni ye kunnafoniya ni ka o carin k'a yɛrɛ ka fɔ ko a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ fɛn min ye maa dɔw yɛrɛ kɔni u bɛ ka lagosi ta ni ka ɲɛsin alisilamɛ diinɛ tigilamaw olu ma a y'a yira k'a fɔ ko o maa ninnu kɔni ni wagati na sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na walasa ka se ka nin maa ninnu ni ka u bugunatigɛ ko bugunatigɛ ni kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la ko k'a fɔ ko u kɔni tɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw olu la ko bɛɛ lajɛlen ka to hakilina ɲuman o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ Mali ye bɛn ni kelenya jamana o de ye Mali ye jamana min ni diinɛ ko kɛlɛ tɛ an ka jamana o kɔnɔna la olu kɔni bɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa ka se ka tɛgɛ da nin maa ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Turkikaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la n'ale wele ko FZLAN na ale kɔni bisimila la mais kalo tile 9 san 2024 an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔladon koɲɛw olu ma ni o ye colonel Sadio Kamara ye a ye a bisimila a ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ o kɔnɔna la CILAN na ni ale ye lasigiden ye ni a y'a yira k'a fɔ ko a nakun ye fɛn min ye o de ye ka na da an ka minisiri tulo kan n'o ye Sadio Kamara ye k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka laɲini u ka jamana ni an ka jamana kɔni ka se ka bolodiɲɔgɔnma tɔ u ka sinsin kɛrɛnkɛrɛnnen sa fintigilakaw olu ka sira o fɛ o de siratigɛ la sa a y'a yira la k'a fɔ ko a bɛ laɲini kɛ a fɛ ko u bɛ fɛ a sen ka ye diɲɛ seleke 4 fintigilakaw ka degeli ni Turki kɔni ye a labɛn u ka
ka jamana o konna la ko be fe asinga yola anga ministry no o ye Sadio Camara ye akoni ye ledu ta e ka fo ko nala sonama ko anga jamana koni semina ye ako ulu baraw ulu la ka kila ka yira ka fo tuguni ko Mali ni jamana yon koni a bela jelen koni u ka bolo ni nyoma koni o sinsinen do ka sababu ya ke fintigila ka u ka sira fe ni joro o bana jago kelaw ni je mago batigu la ame domina ina fobi ala ni kuma e frère Cargo Express ale sababu yala ku chogo shin jamana o konnala kasika africain ni ka ulu lafiya minanci ola iba fe ka ika minanci kana ba maliba o konnala ka chika ta Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère Cargo Express be ika minani ka a ambale fokanya ka chika ta isoro isigiyoro la kasoro ima degun sorala kasoro ika mina ma daile kasoro ika mina fana ma tuno okmala aw ma munu fana be no ko aw siglembe ba maliba o konnala aw ba fe ka war chika ta shin jamana konnala ka mina san ni ka chika na di aw ma Mali konnala kasoro aw ma toro kuma e frère Cargo Express be aw ka ci bela jere nyenebo aw ye ka aw to aw sigoro la ni ka a chika na Mali o konnala no ba fe ka kuna funa were ka o soro akoka ay kisima ka nega jurustra ayo bamba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nega jurustra 0086 18 52 02 14 547 Mali la no Boubacar Kane ale ka nega jurustra 78 44 44 42 Mamadou Djabi ale ka nega jurustra 71 86 86 02 kuma e frère Cargo Express ka ito Mali la no ka wari ci kata shin jamana kono ki ka ci nyana bo ulu de besika o kawye damu ani lafiya konnala okmala ayu ka nega jurusra bamba wala sa o besika lafiya minanci kola cogoya mina kai ka ulu feno uka kai commandant région militaire nanina ale koni seben fura ko boko biga yira ka fo ko ka da kai ka bela jelen kuloka ka fo ko femie police régionali ulu kon kan ka marfaci dege ninka o baraw ninka ulu ke je kulula ani kilenkelena ula juma nata me kalo klitan ulon vla samba flani muga ani nani uka kan kono na ula mi nube marfaci ro kon ke kalo kle kononton samba flani muga ani nani patrouille do koni o kera femi mouvement vers nyafunge naka bolo de nyogoma tigilamo ulu fe munu nu kon tarabo bulma fe sen flaka ni tigi yera koni ma soro alela akara yorom nasa o de aljana bugu ale ni tonka ni nyogon che kilometre muga o bonyango u koni ya la nyini ka foko be bulma fe koni ni ka maga alela o ni belajina bulma fe koni ale jolem perena ayere ma fla koni ulu tana o yoroni bela jelena ambi doke ala ka bara dali noya bamagato yi ambita ko kan kibarula ambita Cameroun ka ulu feno Modisa Kamto ni aleye parti MRC onyama ayrala ka foko akoni minake cheboye samba flani muga ani duru kala filmi ni abenake uga jamana o konnala abenake cheboye Alliance politique pour le changement ale toya ola mi no kuna funa dira kunu juma mekalo kleta adira kuna fundila ulu nyama yaunde ka ulu feno Senegal ka jamana o konnala feminye tungarange maamuga ani woro e mununu bora konakiri ka ukunda Senegal ka ukontura Senegal koji ula kle damandama o kofe kunu juma me kalo klitan samba flani muga ani nani Guinea ka ministri nyama ni oye Amadou Ouri Bay ale konini kuna funa nunu ka uludi kuna funia nika o kuncheni Côte d'Ivoire jamana oye parti des peuples africains kunu juma mekalo kleta ulu koni Laurent Gbagbo nika aleke samba flani muga ani duru kala filimi naka Côte d'Ivoire jamana o konnala ka ke uka cheboy Mali kuna funi jabaran na jabo kuna funde madam tunkera ambulu koro telera bi ni ka da ukulo ka bi sibiri doena o de tuyeni nala manga jona awni ni amenyo soro tenendo inshallah kuna funi koro ulu keneka